أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 26 10e mois, l'année 2019, toujours an bɛ Cameroun, Douala, an bɛ New Bell Pharmacie Espoir yɔrɔ la sisan, inchallah. N balimakɛ ani n jɛɲɔgɔnkɛ ani n terikɛ, ni Ala sɔnna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an nana an ɲɛ da a ka so kɔnɔ yan, n'o ye Abudu Sangare. N'a jɛra, a bɛ san caman bɔ. An ye Bamakɔ sigiw kɛ ɲɔgɔn fɛ san caman, an kun famana kosɛbɛ. Ale bɔra Mali la ka taa Guinée équatoriale. Bon, o tuma famaw kɛra, alhamdulillah, a seginna ka na Cameroun. N nana sɔrɔ a bɛ Cameroun yan nɔ, inshallah, a bɛ New Bell. O tuma n nana n ɲɛ d'a kan ka na dugawu k'a ka so, ka na foli k'a ka so, k'a ɲini Ala fɛ si jan ni kɛnɛya, labanko ɲuman, lafiya, Ala k'o di an ni a bɛɛ lajɛlen ma. K'a ɲini Ala fɛ, a nana tunga fɛ taga min na, Ala ka tunga diya a la. Abudu Sangare, nin bɔra an faso de la, an bɛɛ kelen, duba kelen presque. An ka dugu kɔnɔna na, anw denw de don. Donc, mais n'an bɔra tunga fɛ, an b'a fɔ n dɔgɔnin kɔrɔ, n'o tɛ an ka dugu la, anw denw de don. Donc o tuma an nana ɲɛ da an balimakɛ kan ani ayiwa n denkɛ kan, inshallah. An k'u famana, nka an ye ɲɔgɔn ye, a diyara n ye, je suis très content vraiment, nin diyara n ye kosɛbɛ. Foyi tɛ n fɛ ka foli kɛ, ka dugawu kɛ. N'a ye janjo caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, hakili b'a la, a bɛ bɔ don min an ka village la ka na Bamakɔ, ani nɛgɛsonin kelen de bɔra so ka na Bamakɔ. Ɔ, o passe yɛrɛ ka na Bamakɔ, dɔrɔmɛ 700, 700, ne de y'a sara. O tuma alhamdulillah. Donc k'a yira aw la dɔrɔn, n jɛɲɔgɔn don ka bi kunun, an ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ, Bagadaji, ayiwa, ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka n don esika la kalan na. O tuma an tununa, nka dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na chaque fois. N yɛrɛ nana sisan, n ye album filɛ, n ye photo kɔrɔba caman y'a kun, a ye miiri jigin fɛn caman na, k'a yira k'a fɔ dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na, c'est à dire farikolo bɛ fama, nka dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. O tuma silamɛw ka dugawu kɛ bɛɛ ye, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. N b'a ɲini n baden bɛɛ lajɛlen fɛ, an minnu tulo b'an na sisan internet kan ani yɔrɔ yɔrɔ la, an bɛɛ ka dugawu kɛ n balimakɛ ye, n'o ye Abudu Sangare, ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la, Joyila mara la, Ngolobugu commune na, inshallah. O tuma foyi tɛ n fɛ bi ka foli kɛ, ka dugawu kɛ. An bɛ dugawu kɛ sigi, Ala ka kɛ hɛrɛ ye kira hɔrɔma kama, maa ɲuman bɛɛ kama, sallallahu rasul. Bisimilahi rahmani rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بالدوام من الله. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والصلاه والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Bon, n tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu fo n ka foli ɲɛsin Seyidi ma, n'o ye Zamizami ye, Seyidi Sheikh Sherif Usumani Madani Ayidara, a n'a zuriya bɛɛ, a n'a dɛmɛbaa bɛɛ, a n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ, k'a ɲini Ala fɛ, karamɔgɔ, Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ, Ala kana kɛ nafigi, Ala kana bɔ an na kira n'a zuriyaw kama, sallallahu rasulilayi. An jatigi minnu fana y'an reçoit yan, n'o ye dɔgɔnɔw ye, n ka foli b'u ye, ka dugawu k'u ye, k'a ɲini u fɛ, inshallah. Haza, salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. A kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.